Salma Academy. Academy Shink. Ne bɛ n da don I da la. N to yen sa. N bɛ taa sugu la ka. Nlaza. E yɛrɛ de kɔni. Yɔrɔ kulu de ko I ka na n sama u ka pate na I ma sɔn ni. Wala n nana de wala ye sugu. E bɛ se ka taa nin fɛn jugunin ta cogo di? Ka na bila ne ka ko muso. Ala sa aw ɲɛ tɛ ne na. Ne ka wari dafalen ka di ne ma dɔrɔn. E ka wari bɛ sɔrɔ wala. E da ka wuli. Ansuru. On sait. Il faut. Voilà, une chez. Il nous met la cosa la vide. Voilà, deux mêmes en cas du bord de Tchad, on a pour ces bambins. Fana. I ka bi jini ka di dɛ. Yɔrɔ. A kelen komi I ye di de k'a ji. Wallahi Kulubali yɛrɛ kɔni. Sanga don wagati bɛɛ makura de bɛ ta. Di fana bɛ kɛ ji la. Awɔ. Ayi di ma kɛ nin na. I bɛ ji min kɔrɔ. O ji kelen de don. Ne ko bi surafana kɛra mun ye dɛ? Kulubali. N ye brochette dumanba de dilan ka bila ye. Brochette I laban bɛ sɔn k'i nɛn wuli da la wuli. Fana. I tɛna ne fana ka dɔn. Kulubali sabali sa. Ji ko. N'i ye ji bɔ I kan I bɛ lafiya. Fana. Ne tɛ se ka n ko. Ne bɛ yɔrɔ min na bi ne sɛgɛnnenba de don. Wallahi ne b'a fɛ dɔrɔn ka dumuni kɛ ka don k'an da k'an lafiya. E ka sabali. Awɔ. Ne bɛ deli e ka wuli e ka na I ka taa ji dɔɔni bɔ I kan. Wuli sabali. Fana I mana kɛ cogo o cogo a b'i nɛgɛ cogo bɛɛ la f'i kɛ sɔn. Sabali sa wuli. Wa n'i wuli tɛ fɔ n'i bolo ma. Wuli sa wuli. Ji ko yanni ka tila k'o la n bɛ dumuni labɛn y'a ma. Ji ko. Wallahi Kulubali kɔni. Ala. Não tem que ser lafiya. Sangoni. Ai mi aja yako ile brochette baadaye ile na wewe mnaswina. Yaro. Fana. Ko tigɛ ko nama sɔrɔ. Dɔɔni ko sa I tigɛ. Ma ye. Kabini ne ye n ko ne fari bɛɛ lafiyara. I y'a ye sa. Ne m'a f'i ɲɛna. Kulubali. Naamu. A tɛ. Kulubali. Fila ɲɔgɔn fɛ yan. Kɔngɔba de bɛ na. Tiɲɛ na. Baasi tɛ. Fana. Sira de tɛ bɔn.
wa a n'a embouteillage banbali i bɛ se ka hali heure 3 kɛ i jɔnɔ la i tɛ bɔ nɔ na. Kulubali e taara ko sɛgɛn ka bon sa. mɔgɔ tɛ se k'o fɔ ka taa dan la. Wa Kulubali de wallahi a mankan caman a n'a klaxonni mankan wa dɔw yɛrɛ bɛ goman seri kan. I bɔ n kɔnɔ kan a bɛ komi i tun bɛ yen. Ne b'a dɔn. ko dɔ y'a ɲɔgɔnna dɔ kɛnɛ na bi a bɔra ye minɛn fɛrɛlen kɔnɔ koyi. Wallahi Kulubali ne b'i dɔn koyi ne b'a dɔn e cɛ min ye wallahi a tɛ k'i la. ayi ne ta tɛ taa bila misiriba da la ko ala k'a lani koyi n jiginna ka na ka na jɔlen sɔrɔ k'a fɔ a ye ko hali k'a fɔ dɔrɔn ko n ka sukaro k'a ka di n bɛ jigin kɛ ko sankisɛ. N ka Kulubali kɛlɛ ko in dɛ n y'a f'i ɲɛna k'i k'o nɛmɛ i si bɛ ka birintu. kɛlɛ dɔw bɛ yen n'o kɛra a ye jɔnmaya de kɛra ɔ kɛlɛ dɔw bɛ yen i b'o fɔ k'o kɛ o yɔrɔ de la. a ye min fɔ e tɛ se k'o mɛn o e tɛ se k'o mɛn a bɛɛ ni ala tɛ mun hàn. ko mun. ko mun. ko mun wa. mun kuma fɔra yan. e ma fɔ sisan ko mun. n cɛkɔrɔba bɛ se ka nkalon tigɛ e ye wa. n ma min fɔ ko n y'o fɔ. Jara an ka kuma in bila. a kumaden bɛɛ banna sa. an ka kuma in bila ni mɔgɔ sɛgɛn ne bɔra dugu kɔnɔ ka na e bɛ tila ka na mɔgɔ kunkolo tɔ bɛɛ faga yan. Kulubali k'a fɔ sisan ko mun. a ma bɔ n da. t'i da. a ma ɲɛna. e k'a fɔ bɛɛ ɲɛna sisan ko mun ka tila k'a fɔ k'i b'o fɔ. Get out.